Ambalima bamanankan meno malikono ani maliko kanga filini walimando bekata o kilengeli na bela jele mafuya fo sigorola o bisimila okabi bamanangan kuna foni soro kena ka mimina wala li chama ke awi maliki bariyo ani jien fan were ki bariyo la Mali jamana kuntigi koro Amadu Tumani Ture akumbe nyama dogolila Senegali jamana kono kasangani samba fla ani santan fla kudetai abisimilala anga jamana kono kaben kari temenenima anaka dimbaya jamakulu akumela anga minisiri nyama Abdullah Idrissa Maiga dife pangurun jigoro la pamako senu Amadou no Diallo Seydou Nyare Mohamed Sidibe olude kumbe kenen kanka kasire ngamaretu Diallo alibena alakale anyi anga nyajola Maliens kun sigilen no kani doin kono kari don kabini sogomara jona fe secteur kunafuni dilaw solla ka pankuru kenefa ngania kelen doron kani ko bayin kunafuni chari jamana fantan nan be kono awo Mali president koro Amadou Tumani Touré ale kun korotale sigila kana jamana kono san duruni kalo shekin kofe Senegal jamana kono akanu baga chaman kume kenekan anga wuli ka jo koni tuye doron Amadou Tumani Touré akena abara bon bis cardon no be décembre kalo kle mugan nanima nala sonama yani wati kungurunje aka avion be jigiya ambe ya kumero la bi yenuso dado ne ambulo bi karamado de ambulo ambe malien befo ka président Ibrahim Boubacar Keita ka fo anaka gouvernement bela jele an koni nimisi wasalen de yambi je crois que jamana dembe fana nimisi wasalen do président tala ka bon Mali kona biye a 112 kalo shegi ani kle woroi bi nyebe mo do wula ya mamunu ya ka chan sandure mbafo alhamdulillah rabbil alamina mo min tato nu e kokube marfa tiala ka faga ni segina kana yere ka laje avion présidentiel katita président de la république mi jamana tigi Ibrahim Boubacar Keita a yere a impliqué de pas d'amener fois là-bas jama bela jelen selen keneka nege nyetan kelen ale temene ni sanga binan ni duruye jamana kuntigi avion yi chongo aéroport international Modibo Keita kono jama ni son jako juguye anga fintigi la kaw kenye nye sorolen o kolasa anyebe Amadou Tumani Touré botola avion kono ana frumuso ube yela la Musa ukumbe na ministri nyama fe Abdullah Idrissa Maiga ale ni gouvernement ma chama Amadou Tumani Touré ka segili jamana kono angania bora ateriula ani jamana nyama Elhadji Ibrahim Boubacar Keita parce que bi kone ambe ala foka ala barkada ambe ala foka ala walmando ala me bidon yirana ni domba de ala na kam masaya ay bidon yirana foli folo kan ka joye o yanga masake président Ibrahim Boubacar Keita ale mi en haklin soro ni balma haklin soro ka fo président atete ga segi kana Mali kono ka organisation ke ka premier ministre bla kana kumbe amba fo amba barkada ka ñi ala fe aga ke sababu atete ga nali halibi jamana de ngu bolo nyogoma jamana de nga yafa nyogoma jamana de nga donc ka fo fe mel laban o bende donc atete nana bem kono ni ala ka ke here ani jamana bela jelema bon ani so dielembe ambe ala barkada ala mi bidon noya awni awye kana anga jamana nyema koro no Amadou Tumani Touré kana a kumbeli amseka fo niso dia de do feti de do donc vraiment feti mine do bi amba fo ka fo vraiment aye na lemi kesa anana badenya konona na sinjiya konona na kelenya konona na jamana ere basiki konona na donc o niso dia ko ambela jelema vraiment bi atete ga nanna malla jere kerenga mi ala fo ka ala barka daka ibega fo ka gouvernement fo ka ru teleso mo fo bi ibega ga atete ga nanna bi akara niso jabay ne bolo parce que ka daga neni nyogona dimsen chama pondela la gaw wabaria pondela a chama sara atete ko dedu bo bi ne nyere o keneka bi ko atete nana nganga ala fo ka ala barka da ka malien befo ka ibega fo bo nga ka Mali bela jele de ka wasay bi aéroport international Modibo Keita sinun temenen kofe Amadou Tumani Touré ya kunda sibeni korokan no e jamana nyama Elhadji Ibrahim Boubacar Keita daga yoroye Keita la kaw fei klela dungu bolo dalendo wala sa ka Touré la kaw bisimila Mali kono Mali jamana kafarajien selinani jamana to kan Jésus Christ aleka bangeli sankumbe onyene mayara ka ben décembre kalo kile muga ani duruma ntenendo noeli nkadara konnana
chrétien diinɛ mɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako cathédrale kɔnɔna na walasa ka se ka taa Noël fête ɲaɲaniw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ chrétien diinɛ maa ɲɛma Jean Zerbo kɛrɛfɛla la. Amadou Kamara ani Abdoulaye Sogodogo olu de ka sɔrɔlen do Cherifla Jabarani so tɔgɔ la. An ka jɛn k'u lajɛ. Mali chrétien diinɛ maaw i n'a fɔ ladalako la san o san décembre kalo tile 25 u b'o ta k'o ɲɛsin matigi Yesu ale ka bangeli ma n'an b'a wele ko Noël. Bi sɔgɔmada in na u ka baaraw daminɛli kɛra ni chrétien fɔliw ye. Bi ye Noël seliba ye. An bɛ Ala fo ka wale ɲuman dɔn ka tugu an bɛ kalo min kɔnɔ n'o ye décembre kalo ye a ye hɛrɛ kɛ Mali ye sira jumɛn fɛ décembre kalo dɔgɔkun fɔlɔ o tuma o kɛra mawuludi ye bɛɛ y'a ye télévision na ladilikan minnu fɔra yen nɔ bato minnu kɛra yen n'a bɛ mɔgɔw kala k'u kɛ ɲɔgɔn na b'a fara kan bɛɛ b'a dɔn ni fɛn fɔra a kɛra miseli de ye ka gari don a la k'a fɔ maliyɛnw bɛnbaliya bɛ yen dɛ nka hali bi badenya ka bon n'o bɛɛ ye la fraternité avant tout. An fana donna ni Noël seli la n'o hakilina ye o tuma na ko Ala bɛ mun kɛ a bɛ Yesu ci ka na fɔ an ye ale bɛ an kanu ni hɛrɛ ye o tuma na an ka mɛnni k'a fɛ an ka bɛn an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka tɛmɛ n'an ka maaya ye o ladilikan in hali bi Ala ka don malikɛnw tulo la an ka waleya an minnu fana bɛ mɔgɔ kalan a la Ala ma tora an ka ɲɛjirali fɛ mɔgɔw ka dusu sɔrɔ k'a kɛ ka to n'an bɛ min fɔ n'an fana ta kɛ o tuma i b'a fɔ o tuma i ka wale b'i ka fɔlikan sɔsɔ mɔgɔw bɛ siga i la Ala k'an kisi o ma Ala k'an kisi o ma a bɛ foli fɔ n terikɛ ye kosɛbɛ. Mali chrétien diinɛ maaw u ka ɲɛmɔgɔba n'o ye cardinal Jean Zerbo ye a ka laseliw senfɛ a y'a ɲini chrétienw fɛ u ka ɲɔgɔn minɛ bonya ko to ɲɔgɔn ta la ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yaasa lafiya bɛna diɲɛ kɔnɔ cogo min na a ka kɔrɔfɔ la kumaba kɛra ninnu ye a nisɔndiyalen ka ɲɛsin Mali chrétienw ma. Baara min kalifalen bɛ anw ma o ye ko tuma an k'an jija a di sɛbɛn min yɛrɛ fɔra ko an k'an jija ka adamadenw kala ɲɔgɔn na ne b'a ɲini malidenw bɛɛ fɛ chrétien fara silamɛ kan Ala ma an bɛɛ yɛlɛmana k'an kɛ miseli ye tuma dɔ la adamadenw nɛnkun kɛn bɛ serefe de ye sisan a kɛn bɛ sizo ye ka mɔgɔw sugu bila ɲɔgɔn na ka kalon da ɲɔgɔn na ka kumakolon fɔ ka mɔgɔw bɔ hakilina kan Ala k'an bɔ o sira fɛ Ala k'an kisi o ma walasa an bɛ kuma minnu fɔ an bɛ wale minnu kɛ o ka adamadenw su k'u bila Ala dɔn la Ala sago kɛli la Ala sago kɛli Ala dɔn ni Ala sago kɛli o tɛ taa o tuma na fo i ka i balimaw i ka kɛ olu fɛ mɔgɔ o mɔgɔ k'i bolo wolo k'e bɛ Ala fɛ e bɛ mɛsi fɔ e bɛ brevière fɔ e bɛ sun e bɛ seli e t'a fɛ ɲɛ ka da adamadenw kan i ye kalo tigɛ kiraw bɛɛ b'o fɔ Noël fana b'o de jira k'a fɔ tuma na Ala ye mun kɛ a yɛrɛ jira an na Yesu sababu fɛ walasa o ye min kɛ adamaden ɲɔgɔn ye an yɛrɛ k'o latigɛ kiraw bɛɛ ye ɲumanya ko fɔ u bɛɛ ye hinɛtiya ko fɔ. An b'aw ladɔnnɛ k'a fɔ ko Noël chrétienw ka fɔ la ale ye wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye yaasa u ka ɲɛfɔli kɛ chrétienya yɛrɛ kan ani Noël yɛrɛ nana cogo min na bari sabula dɔw ka fɔ la a nali kɛra chrétienw ma koba ye n'o ye matigi Yesu ye. Noël seli min ye o tuma na ko Ala hinɛ adamadenw na an y'a kalan k'a fɔ sɔgɔma in na ko a ye kiraw ci ka na a nana ka na ye k'a fɔ adamadenw u ka nigɛlɛya fɛ ale bɛna ko jira u la u ma sigi ni min ye o tuma na anw fɛ an b'a fɔ n'an bɛ Ala bato an b'a fɔ fa ni den ni hakili senu a ko ale bɛ a den ci ka na o kana bangi ka mɔgɔya fari ta ka don adamadenw cɛ la walasa u ka dɔn k'a fɔ tuma na Ala yɔrɔ man jan u la Ala ja bɛ an bɛɛ kɔnɔ Ala ja bɛ an bɛɛ dusukun na o de kosɔn ni mɔgɔw y'a fɔ n y'a to Ala ma n'o fɔra sisan n'i y'o min ye u b'a fɔ payi ne tun b'o de kɔnɔ i ye koba de kɛ ka to Ala ja bɛ adamaden bɛɛ kɔnɔ sitanɛ b'a jija ka o foroki k'o ɲami nka Ala b'i cɛsiri walasa o ja in de kala bɔ an bɛ ɲuman kɛ don o don o bɛ na o de ye o tuma an b'a ɲini o tuma na Ala k'an bɛɛ dɛmɛ sankura in kɔnɔ Ala ja min b'a dusukun n'o ye ɲuman ye n'o ye hinɛ ni koto ɲɔgɔn ta n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye n'o ye kanuya ye hali bi
zo fɛn b'a la dɛ ala k'a bɛɛ fura ka bɔ yen walasa a ka yeleku tɔw k'a ye u ɲɛ ka bɔ a fɛ o tuma na an ka taa ni ɲɔgɔn ye ne kɔni b'a fɛ k'aw de fɔ o tuma na nin selido in na. U ka ɲina Noël fête a kɛra wagati ye u ka ɲɛmɔgɔ b'a bolo n'o ye Jean Zerbo ye ale min yɛrɛ la kodɔnna kɔsa in na diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen chrétienw ka ɲɛmɔgɔ ba fɛ n'o ye Pape François ye ka bonyama segin ta ka ɲɛsin a ma n'o de ye k'a lakodɔnni min b'a to a ka kɛ Mali chrétienw bɛɛ ka ɲɛmaaba ye n'o ye cardinal ye wa nisɔndiyalen ye foli ani bonyama segin kɛ ka ɲɛsin chrétien bɛɛ lajɛlen ma. Jɛkulu min bɛ wele ko association layidu a ma ɲɛma wulila ka taa se sigida fɔlɔ kɔnɔna na fajigilakaw fɛ yen nɔ walasa u ka bolofara min bɛ yen nɔ ka se ka taa sigi kɛ ni o tɔndenw ye u ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka ɲɔgɔn lakodɔn a kɛra fajigila foyer des jeunes de la ni o ye denmisɛnw ka ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ o kɔnɔna na ka bɛn sibiri tɛmɛnen ma an ka mɔgɔ minnu tun b'o kɛnɛ kan Abdoulaye Karimo Sako ani Dramane Mali olu de ka sɔrɔlen don an ka jɛ an lajɛ. Ka kɛ ni nɛgɛ ka ɲɛ 17 tɛmɛnen ni sanga 14 Hari Makan Keita n'ale ye tɔn président ye tɔn min n'a bɛ fɔ ma ko Lahidu ale sera foyer des jeunes na Fajigila ka kɛ ni kɛnɛ sigilen ye tɔn maaw fɛ Fajigila commune 1 kɔnɔna na a baaraw u daminɛna ni jamana ka hymne national ye yaasa k'a yira k'a fɔ laɲini min bɛ Lahidu la jamana yɛrɛ sinsinnen don fɛnw minnu kan an ka hɔrɔnya n'an ka danbe ye o ye fɛn ye min ka b'u bolo wa u janton b'olu la kosɛbɛ fo ka taa se farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye Lahidu ɲɛmaw fɛ commune 1 kɔnɔna na laɲini min b'u la o de ye k'a fɔ u ni sigida mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka ɲɔgɔn dɔn ka hakilina falen kɛ cogo min u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana ka ɲɛtaga u bɛ se ka sabati cogo min na. Wulada n'a sigili kun tɛ fɛn wɛrɛ ye an bɛ to ka association layidu ɲɛma minnu bɛ an wele ka taa siège la waati bɛɛ an fana y'a ɲini sisan an ka na lajɛ u fana bɛ lahalaya min na sigida la ani mɔgɔ hakɛya minnu b'u bolo an k'a ɲini k'a dɔn o contact fɔlɔ de don ani ɲɔgɔn cɛ pour que ka dɔ fara layidu yanga kan bi tɛmɛlen kɔfɛ commune 1 kɔnɔ an kɛn bɛ ka fɛn caman boloda commune 6 ninnu n'an tilal'o la ani dafɛla commune rurale ninnu n'an tilal'o la an bɛ don région kɔnɔ nka point focal b'an bolo yɔrɔ caman Mopti b'a la Tombouctou b'a la Ségou b'a la Koutiara b'a la Kita b'a la Kolokani b'a la Buguni b'a la nga anw ma wele ka suba fɔlɔ pour que u ka bɛɛ lakodɔn a b'an kɔnɔ nin tɛmɛnen kɔfɛ an ka se ka taa région ninnu kɔnɔna na an n'u fana ka se ka ɲɔgɔn dɔn bon région tɛmɛnen kɔfɛ farafina jamana 36 b'an bolo mais au fana association représentant minnu bɛ des Maliens de l'extérieur olu kelen-kelenw de y'an ka point focal ye fɔlɔ n'an tilala région fana na an bɛ sɔrɔ k'o yen fana kɛnɛma taabolo da mais au ma don programme na fɔlɔ. Layidu yɛrɛ n'o de ye lutte africaine pour l'humanisme, l'intégration, le développement et l'unité k'u ka hami de ye ka jamanadenw n'o ye Mali ye ka denw bɛɛ lajɛlen kafo ɲɔgɔn kan fo ka taa se farafinadenw bɛɛ lajɛlen ma yaasa an dɔnnen don ni min ye kɔrɔlen n'o ye n'i ko n ko i bɛ sa o kan danbew hɔrɔnyaw ani ɲɔgɔn dɛmɛw o ye laada ye an ka ɲɛnamayaw kɔnɔna na olu ye fɛnw ye olu kana se ka tunu an ni ɲɔgɔn cɛ abada ɲɛtaga o tɛ se ka sinsin fo o wale ninnu ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ. An ka association comme a tɔ sɛbɛn cogo min k'a fɔ an ka wuli an ka jɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka baara kɛ an ka bɔ nɔgɔ la farafinna ka se ka jɛ k'a yɛrɛ bɔ nɔgɔ la o de y'an ka association yɛrɛ a tɔ yɛrɛ y'o de ye bon o tɛ se ka ɲa fɔ an ka kuma ɲɔgɔnya de kɛ an ka mɔgɔ an ka dɔnnikɛlaw caman bɛ yan an bɛna to ka conférence dilan ka ɲɔgɔn dalajɛw dilan ka an da don an ka fɛnw na pour que an denw an'an mɔdenw bɛ se k'a dɔn cogo min mɔgɔ kan ka comportement min ta dans la société ka an dege a la. Lutte africaine pour l'humanisme, l'intégration, le développement et l'unité n'o ye Layidu ye a tɔn yɛrɛ sigila sen na juin kalo tile 30 tɛmɛnen wa tɔn a bɛ Bamakɔ commune 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi fo ka taa se Mali région bɛɛ lajɛlen ma. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ani Kayi silamɛw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u jɛra ka kuranɛ kalankɛnɛba dɔ sigi sen kan Kayi misiriba kɔnɔna na ka bɛn juma tɛmɛnen ma walasa ka don don kɛ ka ɲɛsi Bamakɔ suguba marché Rosi o jagokɛlaw ma jagokɛla minnu ni kasara ye u sɔrɔ tasuma jeni sababu la an ka jɛ an ko sɔrɔlenw ɲamada. Nin de y'a siɲɛ 3 ye an fɛ Mali kɔnɔ yan an ka suguba bɛ jeni Bamakɔ
mɔgɔ si ka laɲini tɛ mais ni ala kitira fɛn min na a bɛ jɔn sɔrɔ a ye minnu sɔrɔ nin ye an bɛɛ bɛ jɛ a dusukasi la an bɛ tila k'a ɲini u fɛ u k'a da ala kan ka limaniya k'a dɔn k'a fɔ ala ka latigɛ de don ni ala ko fɛn min bɛ mɔgɔ sɔrɔ a b'i sɔrɔ fosi tɛ se k'o bali mɔgɔ si t'i tugu nin ko in na k'a kɛ mais ni ala kitira k'a bɛ kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ. kuma fɔlɔ min bɛ f'u ye u ka sabali ala kama u k'a dɔn ala ka latigɛ dɔn ni ala ka jarabi sera silamɛ ma a ka kun ni ala ye a ka a wasa don ala la k'i ɲɛsin ala la ka dugawu kɛ an fana balimaw ye silamɛya la wajibiyalen b'an kan ko minnu sɔrɔ a ka kan bɛɛ ka ko ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ an ka bɔ ɲɔgɔn kalama ala kɛra o de fɛn ye sallallahu alaihi wa sallam ni ko ye silamɛ kelen sɔrɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ka i jɔ a la i n'a fɔ farikolo ni bolokɔnden y'i dimi farikolo bɛɛ bɛ jɛ ka farikan cogo min k'o cogoya kelen de la an bɛɛ kosɛbɛ an tun bɛ dugawu kɛ yan nɔ forotigiw ka kɔnɔw ka foro bɛɛ dun o cogoya kelen de la ko balimaya kelen de don diinɛ kelen de don sugutigiw fana ni ka sɔrɔ olu ka sugu jɛna an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ an bɛ dugawu kɛ tuguni an bɛɛ kɔni b'o dɔn an t'a fɔ ko ala ka hɛrɛ se k'an bɛɛ n bɛ bolo o ye ka foli bila ka taa groupement des leaders n'o ka ɲɛmaa Cherifla Usumani Wadana Aidara o ye nin hakilina ɲuman min sɔrɔ ka ɲini misiriw bɛɛ fɛ jamana kɔnɔ u ka kuranɛ kalan ka dugawu don kasara ye maa minnu sɔrɔ k'u kisi ani ka kɛ sira ye u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ sini ma sinikɛnɛ ma cogoya min na olu ye hakilina ɲuman ye n bɛ se k'a fɔ o ye fasoden ɲumanya ye groupement des leaders an bɛ min na kɔlɔsi o la tuma o tuma ni jamana in mago jɔr'u la silamɛw mago jɔr'u la ni dɛsɛbaatɔw mago jɔr'u la u bɛ y'a kɛnɛ kan u b'a baara kɛ nin ye o baara dɔw ye a filanan fɛn fɛn y'a baara kɛ misiri in kɔnɔ a y'i diinɛ ɲɛmɔgɔ a y'i silamɛw la ka u bɛɛ fo k'a fɔ ko ala k'o sara u ye fasoden ɲumanya kɛ u ye diinɛ baara ɲuman kɛ o kɔfɛ min bɛ ne bolo o ye minnu ye gɛlɛya sɔrɔ kasara in kɔnɔ anw yɛrɛ sera kɛnɛ kan a dugusɛjɛ yɛrɛ tilegan fɛ tɛnɛndon ne sera kɛnɛ kan tiɲɛni bonyana an bɛ se k'a fɔ nin tiɲɛni bonyana ni tiɲɛni caman ye an bɛ dugawu k'u ye fɛn fɛn tiɲɛna ala ka sira dɔw kɔrɔ u bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogoya min na ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. I y'a fɔ cogo min bi an kun bɛ ka kuranɛ kalan inshallah juma misiri la an ye kuranɛ kalan k'a dafa ka dugawu kɛ an balima minnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ Bamakɔ Marché Rose jenini na n'u ka nafolo tiɲɛna a la ka dugawu kɛ ala ka se ka hɛrɛ k'u ye quoi ala ka bɔda d'u ma ka garisɛgɛ ɲuman d'u ma ka fɛn k'u ye u ma sigi ni min ye ani ka dugawu kɛ ala ka an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma an siɲɛ sabanan a bɛ ka kɛ kasara fɛnba de denbayaw bolo sigilen don a la ani furakɛli fɛn bɛɛ bɔnnen ani nafolo tiɲɛna jamana kɔnɔ kama an karamɔgɔ Aseyid Cherifla Usumani Wadana Aidara ale min ye groupement ɲɛmɔgɔ ye n'ale ka yamaru ye ani groupement bureau bɛɛ ni ala sɔnna a ma olu ka ci de an sɔrɔ k'a fɔ tɔɔrɔ min y'an badenw sɔrɔ u b'a fɛ an n'u ka jɛ a la an fana seko ye min ye an k'a kɛ o de kama bi ka ɲi misiriba la an ka groupement mɔgɔw bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka tila ka fara an ka alimamiba kan n'o ye Sheikh Ahmad Fofana ani ka silamɛ bɛɛ an ka juma misiriba in kɔnɔ an ye kuranɛ kalan siɲɛ kelen k'a dafa k'a kɛ ŋaniya ye ala ka se ka hɛrɛ kɛ an ka jamana ye minnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ ka degun falen hɛrɛ la. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ an ka jɛ Musa Fɔnba ye fɛn minnu sɔrɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan an k'olu ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Liberia jamanadenw bɛ bɔ ka taa u dɔngɔ ta maa fila la jamanakuntigi kalata tako filananw na tarata don décembre kalo tile 26 ndolatilakɔrɔ George Weah ale ye sodanzo ye bawo tako fɔlɔ la ale de nana ɲɛkun na ani maa min bɛ ɲɔgɔn na ni o ye George Boake ye jamana ɲɛmaamuso Ellen Johnson Sirleaf ka danga jamana ɲɛmaaya danganjɔyɔrɔ la an'o de bɛ ɲɔgɔn na yɛrɛmangutu ni o ye campagne ye o kunjɛra ka bɛn ni dimanche ye ntɛnɛ o ye chrétien diinɛ fɛtiba ye nka maa filaw ɲininkalen bɛɛ lajɛlen y'a jɛra i damafan k'a fɔ i dan bɛ i yɛrɛ la k'a fɔ jamanadenw ne de sugandi k'u kɛ jamana ɲɛmaa ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ novembre kalo tile 7 tako filanan kun bolodangu mɛ ka kɛ o de la nka maa min nana jɔyɔrɔ sabanan na ni o ye Charles Labroniski nin ye ale y'a jɛra k'a fɔ ale ma diɲɛ ni kalata jaabiw ye fɔ ka segin kɛ kalataw kan maa min ni a sera jamana sariya sunba ma jamana sariya sunba fɛnɛ y'a wajibiya kalata labɛn ni jɛkulu NEC ma u k'a lajɛ ka Charles Labroniski nin ka
lahalaw jateminɛ n'o y'a sɔrɔla a ye fɛn minnu fɔ k'u bɛ kolo kan bamanan ni o sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛra sanfɛ kiiri bulonba Cour suprême labana k'a jira k'a fɔ Charles Laborominski ni ye fɛn minnu fɔ ko dalilu tɛ a bolo minnu b'a jira k'a fɔ namara kɛra o kɔfɛ George Buake yɛrɛ labana k'a jira sanfɛ kiiri bulonba la tun ko ale ma da kalata labɛnni jɛkulu la fɔ yɛlɛma dɔw bɛ a k'olu kɛ nka olu bɛɛ lajɛlen fɔlen kɔfɛ kalata labɛnni jɛkulu y'a jira sanfɛ kiiri bulonba la k'a fɔ olu labɛnnen don kalata kɛli kama o kumana min ye jamanakuntigi kalata ta ko filanan ye a bɛ kɛ tarata décembre kalo tile 26 Libéria dugukolo kan tarata sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 8 wetekɛsow bi dayɛlɛ k'a da dugu nɛgɛ ɲɛ 18 ni o ye fitirimagoyanba ye maa miliyɔn 2 ani dɔɔni Libéria ka denw na olu de bɛna taa u dɔngɔma ta maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ nka George Weah min ni ale ye sodanzo ye n'a namɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la tako fɔlɔ la a kɛmɛ ka jira k'a fɔ don min bolodalen don k'o kɛ kalata tako filanan ye ni o ye Noël dugujɛ ye ko farati bɛ a la ale nɔfɛmaw u kana n'u ta Noël ɲaɲaniw fɛ ni k'u min fɔ k'u bɔ u taabolo kan ka ɲɛ fi jɔya ka dɛsɛ ka wuli ka taa kalata baaraw kɛ kalata don k'o jɔrɔ bɛɛ la o kumana k'a b'a ɲini u fɛ u k'a lajɛ u ka ji dɔɔni kɛ u ka min na jango kalata don n'o ye tarata sɔgɔmada ye u ka se ka wuli ka taa a sugandi Congo Brazzaville jamana kɔnɔ sibirido a kun jirala k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛ dɔ la kɔnɔ dɔ kunkanko la kɔnɔ min wele ko Paul Passer Ntumi maa min ni don dɛmɛnenw na a ye mugu kunka bɔ Congo faaba la Brazzaville ni Congo ma ɲɛmaw ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka taa jɔ a la k'a fɔ ale de ka kɛwale don n'u y'a nɔbɔli daminɛ fɔ ka taa s'a dagayɔrɔ ma Paul ka sɔrɔ ka Paul susuli daminɛ adamadenya hakɛlabasa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye kule bɔ k'a jira k'a fɔ Paul bilama ko fɔ dɛmɛ ka don ka ɲɛsin a mɔ o Passer Ntumi ma se ka sɔrɔ tɛgɛ la fɔlɔ Congo Brazzaville ma ɲɛmaw fɛ nka kɔsada in na n'an bɛ jira k'a fɔ tɛgɛnɔbila sen bɛ kɛ bɛnkan dɔ la min b'a jira k'a fɔ mugu mankan bi da Paul kɔnɔ Passer Ntumi ani jamana ɲɛmayaso kɛlɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔfɔ fɔlen sibiri don dimanche don kuma wɛrɛw n'an bɛ fɔ barisabu ka d'a kan Passer Ntumi min ni ko in b'ale nɔfɛ a nɔfɛmaw u sen tɛ bɛnkan yɛrɛ tɛgɛnɔbila cogo kun kan maa min dun kɛra bɛnkan sɛbɛ tɛgɛnɔbilaba ye Passer Ntumi nɔna o bɛ wele ko Jean Gustave Ndondo a ko k'a ye Passer Ntumi nɔfɛmaa ye a y'a yira fana k'a fɔ a y'a tɛgɛnɔbila Passer Ntumi yɛrɛ de nɔ na n'o ka yamaruya fɛnɛ ye a ka fanga ɲinijɛkulu CNR n'o fanga ɲinijɛkulu yɛrɛ tutigɛbaa ye Passer Ntumi ye nka gwɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o fanga ɲinijɛkulu CNR jamana ɲɛmɔgɔw ye a lajɛ ka fu siri o ka fanga ɲinijɛkuluya da la san 2016 ka jira k'a fɔ a dɔn tɛ fanga ɲinijɛkulu ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiriso min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma o yɛrɛ de ye fanga ɲinijɛkulu ka fanga ɲinijɛkuluya ban pewu nka min fɛnɛ tɛ faamu o minisiriso kelen mɔgɔw de fɛnɛ kɛra tɛgɛnɔbilabaa ye o ni Jean Gustave Ntondo ni ɲɔgɔn cɛ min kɛmɛ k'i yɛrɛ kɛ Passer Ntumi nɔfɛmaa ye k'a ye tɛgɛnɔbila kɛ n'a ka yamaruya fɛnɛ ye fɛn kelen min kɔni bɛ yen o kɔni jidɔn bɛ maa in ni o ye Jean Gustave Ndondo ye ale min kɛlen filɛ nin ye k'i tɛgɛnɔbila bɛnkan sɛbɛ la Passer Ntumi nɔna san 2016 juin kalo la maa min na ni mankan yɛrɛ bonyanen don Paul kɔnɔ jamana ɲɛmayaso kɛlɛcɛw ni Passer Ntumi ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Passer Ntumi y'ale de bila ka taa Congo faaba la Brazzaville k'a k'a lajɛ a ka taa sigi kafɔ dɔ n'u don ani jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mugu mankan ka da Paul kɔnɔ a selen Brazzaville o yɔrɔ bɛɛ jamana ɲɛmɔgɔw y'a minɛ k'a kɛ wo la a datugura maa t'a dɔn a datugura yɔrɔ min a minɛkun fɛnɛ kɛra min ye maa fɛnɛ m'o dɔn a bilakun kɛra min ye o fɛnɛ ma dɔn Passer Ntumi nɔfɛmaw la minnu kɛ bɛ mamurujilenbaw ye a nɔfɛ n'o ɲɛkun bɛ Maître Masengo Thias bolo maa min na bɛɛ bɛ Passer Ntumi ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ale kun ye Congo Kinshasa jamana kɔnɔ jɛkulu min ɲɛsinnen don hadamadenya hakɛw ma o ɲɛma danga kun don a bilama kɛmɛ ka Congo Brazzaville jamana bila nka kunnafoni sɔrɔ sirakuraw sanfɛ réseaux sociaux kuma bɛɛ a bɛ fanga bɔrɔndɔ ale de y'a yira k'a fɔ Jean Gustave Ndondo min bɛ k'i yɛrɛ kɛ Passer Ntumi nɔna bilabaa ye tɛgɛnɔbila yɔrɔ la bɛnkan la k'a b'a yɛrɛ ye de ko jamana ɲɛmɔgɔw ni a jɛmɔkan de don k'a lajɛ ka ko in dilan ka ni mun ka ɲɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw taara labɔ kaso la u kɛlen kɔfɛ k'a datugu k'a lajɛ k'u b'a ani dilan ka cɛɲɛ ka se ka hadamadenya hakɛ labasa jɛkuluw ka mankan da Congo jamana ma ɲɛmɔgɔw nɔfɛ ko in dabɔn bɛ o de kama Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ tɛgɛnɔbila kun kɛra bɛnkan sɛbɛn min na Addis Abeba Ethiopie duguba la ni farafinatɔma Union Africaine ka yamaruyaw ye maa bɛ se k'a fɔ o sigi ka fɔ mabɔ kari la ka nɛnɛ sɔrɔ barisabu ka da ka sigi ka fɔ kun y'a jira k'a fɔ mugu mankan de bɛ da Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ jamana ɲɛmaa Salva Kiir ka kɛlɛcɛw ani jamana ɲɛmaa Dangankɔrɔ Riek Machar ka kɛlɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ nka kunnafoniw nana ni a ye k'a fɔ sibiri don mugu mankan mɛra ka bɛn ni mugu mankan jɔli yɛrɛ daminɛ don de ye n'o ye sibiri don kelen ye a kɛra dugu minnu na o ye
biye payamye o bɛ Sudani Sud jamana kurani ganyakayamba fɛ ani ye mara fɛnɛ na mugu manga fɛnɛ mɛna ye Riek Machar ka Mamudu Lenjakulu n'a bɛ wele ko SPLAIO olu y'a yira k'a fɔ a fɔra mugu manga ka da nga olu kɛmɛ ka yɔrɔw minnu minɛ walikelen mugu manga dali olu sɔrɔ fa min fɛ ni olu kan ka ye o yɔrɔ la ko jamana ɲɛmayaso kɛlɛcɛw de taara bi olu ka ye k'a dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan min na Addis Abeba o tɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ko ye u b'a fɛ o ka walakaden walasa mugu ka ti hali bi min bɛ se k'a to jamana nafasɔrɔ siraw minnu bɛ yen Sudan du Sud jamana kurani ɲɛmaa Salva Kiir a n'a nɔfɛmaw bɛ se k'o nafasɔrɔ sira ninnu juɲɛ k'u dɛn k'u feere diɲɛ selekina ni setigi jamanaw mɔ k'a sɔrɔ maa ma bɔ a kalama ko laɲini y'o de ye kɔrɔfɔ in sɔrɔla ka bɔ Riek Machar ka babu sentigi da ni o ye Lampol Gabriel ye jamana ɲɛmaayaso kɛlɛcɛw ka babu sentigi ni o ye Lolo Roy Kwangi ye ale y'a yira k'a fɔ ale bɛ bolongɔniden de ɲɛsin Mamudu Lenjakulu de mɔ ni o ye Riek Machar nɔfɛmaw ye k'a fɔ olu de bɛ ka ŋwara da mugu manga dali tɛgɛnɔbila gafe la ko bari sabu ka da kan kuma min na ni olu bɛ k'u sɛnsɛn ka jamana marabolo dɔw sɛgɛrɛ n'a ma ɲa k'a fɔ an bɛ ka don nowɛli la foroba cakɛba minnu bɛ marabolo kɔnɔ olu ka kalosaraw bɛ taa di u ma ani dumuniw minnu kan ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maa nanama sumanenw ma o bolimafɛnw kɛmɛ k'u kunda marabolo dɔ kan k'u taara ba la Riek Machar ka Mamudu Lenjakulu maaw ni marifa de dalela u ɲɛ olu kɔni sera ka porokoto wa u sera ka maa duuru fa u la yɛrɛ ko kumana ko ni maa fɔlɔ ye ŋwara da sigi ka fɔ la bɛɛ ko Riek Machar nɔfɛmaw de don an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini siya woloma kelen in daminɛna jamana ɲɛmaa filaw ni ɲɔgɔn cɛ Salva Kiir jamana ɲɛmaa ani jamana ɲɛmaa danga Riek Machar décembre kalo la san 2017 maa bata sigiyɔrɔma caman de bɔnɛna ani na maa nanama sumanenw na maa miliyɔn 4 de y'a sigiyɔrɔ bila wa da dumuni sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyalen don furaw minnu kan ka di mɔgɔw ma o si tɛ ka se ka kɛ bilen barisabu ka da kan maa si tɛ sɔn hadamadenya dɛmɛ kɛbaaw la k'i bɛ pɛtɛ ka taa don mugu ni kisɛ cɛ la wa tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn o bɛnkan sɛbɛn na ni o bɛ kɛ sababu ye ka mugu manga da ko seselefe o si ma bɔ kari la ka nɛnɛ sɔrɔ nin t'o siɲɛ fɔlɔ ye Angola jamana kɔnɔ bi tajiko gwɛlɛyaba de bɛ yen wa a tɛ faamu fana barisabu ka da kan n'i ye farafinna jamanaw lajɛ tajibɔ jamanabaw minnu bɛ yen Angola jamana bɛɛ la o de kosɔn maa caman kɛmɛ k'a jira k'a fɔ ko in tɛ ɲini yɔrɔ jan fanga kɔrɔ taalen ni o ye Jose Eduardo dos Santos ye a yɛrɛ ka denmisɛnnin min n'a ma nɔna ni o ye Joao Lourenço ye o nanen kɛmɛ k'i kɔ da a nɔfɛmaakɔrɔw kɔ a la ka kokajɛ k'a taabolo ye a ka kokajɛ ko gale taara bɛɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ denmuso Isabel dos Santos ma k'o gwalon ka bɔ tajiko cakɛda ba kunna ni ka laban ka jalatigi caman jigi ka bɔ jamana ɲɛmayaso kunna k'o de bɛn tɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Jose Eduardo dos Santos nɔfɛmaw ma ni u kɛmɛ k'u sen da tajiko kan ni ka tajiko gwɛlɛya Angola jamana denw bolo kunnafoniw y'a yira k'a fɔ Angola faaba la Luanda maaw de bɛ taa jɔ ara la taji da la tuma min na ni se kɛra Sanagɔl ma ni o ye tajiko ɲɛnabɔ cakɛda ba ye o y'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛ se ka fɛn min fɔ o ye de k'a fɔ Angola pɔru la taji min kun kan ka bɔ jamana kɔ ka don jamana kɔnɔ barisabu ka da kan Angola jamana ye taji bɔ jamana ye nka taji sɛnsɛnlan kelen dɔrɔn de bɛ a bolo ni o ye rafineri ye o tuma na wajibi de don a ma f'a ka taji bila ka taa jamana kɔ kan a ka sɛnsɛn ka laban ka segin ka n'a mɔ o tuma na k'o taji min bilara ka taa jamana kɔ kan o segin dɔ ka don pɔru fɛ k'o baaraw sumayara nin kɛra olu ka dalilu ye nka maa minnu ni olu ye politiki bɛna k'u jateminɛbaw ye olu caman kɛmɛ ka kɛ de ko Joao Lourenço bilama n'a ma ɲa k'a fɔ a kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ a jɛɲɔgɔnkɔrɔ nɔfɛmaw nɔfɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ nɔfɛmaw k'olu caman walon ka b'u jɔyɔrɔw la ko jamana ɲɛmaakɔrɔ nɔfɛma ninnu n'i ye station lajɛ Angola jamana kɔnɔ a taji feereyɔrɔ fanba bɛɛ lajɛlen ye olu de ta ye surasi jalatigibaw minnu kun bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ nɔfɛ ni olu caman wulila ka bɔ u jɔyɔrɔ la ko taji feereyɔrɔ ninnu station ninnu caman ye olu de fɛnɛ ta ye wali kelen jamana ɲɛmaakɔrɔ denmuso Isabel dos Santos min n'a y'o wuli ka bɔ tajiko cakɛda kunna ko o fɛnɛ ta ye taji feereyɔrɔ caman ye o kumana tajuru sara bere de don ka ɲɛsin jamana ɲɛmaakura Joao Lourenço ma a ye wale min kɛ ka ɲɛsin u ma u b'a fɛ ni ka a ka fanga koya a la ko tajiko waleya in kun y'o de ye o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu se ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲɛ kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw kan bɛn ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni aw na aw ni ce